Aiwa Bamako ani alamini bela jele aga enuge saramado papa kamara nene fenyuma unye kaba ntosige wantijo jena diga ko bela jele jatemine anyabala amido mina ikobi ube filmu mbla kata adama dongu modeli bela jele la iba solo ega grand plat be bolo walsa DVD bi bolo asona ka jouer amason ka jouer an yoro kele miye ka fo na filmu ngoni bla katiku iba solo nyumana iba solo wasala iba solo niso jiala an wulla ka se ama amina kuma tengu ayerela na kuma tengu ala femi atogona jamuye abino fanye abisoro sigida mina abina ofene fanye abisoro negejuru mina abina ofene fanye wasane niso jami mekola aywa enduke anoda au bela jele tulo gambalmage enula togoni jamu na to Musa Boare me mo chamen do baba de la Musa Boare ni bela jele ba fi mako baba aywa baba ega guno efe nyuma ito ko be muso uda abi cheuda ka sababu yake ika bara nyuma o ma ega bara ere munye iti do fanye bastana na sera mana do jara nyoni na la kosobe parce que mo mana bara fe ke bagaye iga nyeni ka nyedo ore bi da te ka bara kosobe bo non ne bi kilo da fagala la ni katu ko da fagala la ni ami fiola atete mo ka kosobe parce que ni na fe film tala i da do ka fo e kile ba do mina ni ba do garam tala bo fo na sele ba do DVD de bo fo na sele ba do DVD kana de bo fo ni ko no fana ki kuna achala ta ga wasa d'accord anti da kilo don fana ma ami soma kati moruga ami kilo fere bo ami chatiro fere kilo fana be abolo fere bo ami fen chaman ke wala mi ngone orange mona abolo beke ami orange mona fana ke wala ami pisu fere abe pisu fere anani wona ucham ni bela jele ko fe amina baba nyina ngatu ko baba ere sigile me quartier jumena ani na juru sila jumena jumembe ela zero ba on le flabu on va téléphone orange 79 15 94 30 maman télé 60 43 44 42 yaro ni numero flava be ni yo wele ti fo baba ko ay wa mo de fa isa ame duo ke ala ga gardiga ba ni go di awni baba bela jelema baba fi ani so jara ay fen jama mfanye o e bi se ka seria jumen fo awni mi afi mu kayno aba fenga mo ko ba jeu normal la foni ka tele mai ou be ni ka DVD mai nda wana aki ko ba jeu ata gira mal don yaro be fen jama fere ba fanye bala to aba fen jama fere itoru ni shajaru ni cleu avec une série aywa ni ngoni ambal make do sa boare ale ay galunta ko bonda ay abela jelefo an wasara ni so jara ne gajuru islami na nyebe numero ina be ka teme image nga ni numero kilo kilogram malitele wal kata a orange la e ka wele bani eni dangoro ba mi nyanye e be filmu de fe e be clé de fe ata chuko nyuma ma kelempe na bangoni flabugula nyini ngalike ni masega musa fo e ka baba fo aka chala ina bi nyanye wa bi wasani nga ni soja amedu ga nyanye wala ka garjiga badi awni मुसा बाबा माँ इसे तोड़ना नहीं बड़ा तुझ में जोर है तेरा झुमका जब डोले दिल खाए हिचकोले अब तेरे हाथ में मेरे दिल की डोर है इसे तोड़ना नहीं सर्वमंगले मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते Sira ani
jɔrɔ इंसान के मन में हमारा डर है ne y'a sɔrɔ k'a fɔ ko bi ma u tɛ siran hali ala ɲɛ उंगलियों पे न जा सकते हैं nka u bɛ siran u fagabaw de ɲɛ डर खत्म तो हम खत्म n'a y'a bonyabaw b'a bila a b'a lajabagaw ta anw b'a kɛ cogo di an b'an ko min an bɛ taa an jɔ min anw ye jugu sɔrɔ min bɛ jahanama siri anw kun na Baba Shankar Ela sugandile Shankar Baba kale sugandila kuna bana nyuna kale jugu sɔrɔ Shankar Baba ko anw tɔɔrɔ la ko an tɛ fɛ ka Shankar Baba ye an t'a fɛ a y'an tɔɔrɔ a y'a lajaba बाबा सिकंदर गोली वहाँ चलाता है और आवाज यहाँ मुझे चीफ मिनिस्टर a ko Baba Sikandar a bɛ cɛw fa a bɛ musow fa wa ni maa min n'i tora a la faso nɔ don कानून व्यवस्था बनाए रखने n'a m'a jɔ a jɔyɔrɔ la fasodenw tigi ye aw ye सर अगर वो हमारे देश के अंदर होता तो हम उसे कब तक पकड़ tiɲɛ don anw ma seko kɛ caman min fɔ a bɛɛ ti tiɲɛ ye koyi an ka kow to ala ma ये हमारा डर ही है ne y'a sɔrɔ a bɛ diɲɛ fɛ ka tɛmɛ alijinɛ kan दूर रहकर wa ne tɛ cɛ to yen n tɛ muso to yen n tɛ juge to yen n tɛ polisi to yen इजाजत देता है nin bɛɛ ye maa janfalen ye n'i ye kolo fili u b'a ta बाबा सिकंदर से bɛɛ bɛ siran ne baba ɲɛ Sikandar a bɛɛ n'i tɛ siran don a bɛ siran d'i ma n'i bɛ fɛ ka ɲani nɛnɛ a b'o d'i ma wa sa jugu don sa sumalen don n'i ko i ye nso ye a b'a fɔ k'a ta ka jugu i ta ye n'i ko i ye suulari ye a b'a f'i ye ko maaw su cogo tɛ kelen ye hali fantanya bɛ dɔw su k'ale ta ka jugu i ta ye anw ka juguya sara dira anw ma Baba Shankar sugandile la ale sugandila ko n'an banna tiɲɛ na a bɛ nkalon kɛ an taalan ye Shankar Baba ani sɔgɔma patron ani sɔgɔma patron ani sɔgɔma patron n'i y'a ye société chat père et fils société belebele अच्छा हुआ तू आ गया मैं आपकी स्कॉटलैंड a ko i na cogo diyara n ye sa n den a ko ne yɛrɛ kun kɔrɔtɔlen don k'i ye buwa कैसी हो तुम कैसी लग रही है Anjeli bɛ di ɛ ɲɛ bɛ ne na cogo di हाउ यू दे फाइन थैंक यू ko bɛnkɛ Dev ko bɛ cogo di कितने फोन आ चुके हैं उसके दो a ka ɲi wele siɲɛ joli bon nin y'a sabanan ye a ko k'a bɛ n wele sisan k'a ta अभी तक तेरी आवाज में हाँ की गूंज a ko n'i mankan mɛn n y'a dɔn Baba Sikandar don
वरना मेरे आदमी इसलिए अन्य फी का इंतजार कर रहे हैं encore to ledo मुझे सोच wala bi sala wati jume यही एक चीज नहीं ako ne be fe ka wati ni dia ngameri ako watante ne bulu tante mulo de बेटा भी आ गया मेरे ganimiki ka miri labai क्योंकि बेटा nyame ki dena na ka bo america नहीं देगा obia बाय द वे तुझे क्या लगता है nye bala fene ये कमिश्नर जो ikembe ka famo wele ikembe ka commissaire mi wele nunun be kembe ka faso fere से तेरे नाम की गोली निकल गई nye be ministre chamani krefe फिर कोई रास्ते में nunun be korompiledo ni jamama campagne sala baba sigandar fe तेरे देश की पुलिस nunun sidi se ka ke ministre ni ne mudeme faso fere ledo यहाँ तक के तेरा अपना बेटा भी ika garde ko ruti se ka fonye imiri jona kan jami mi wele shini ni wati kele ni eri kele ibi jabi labandi ya nyo de fie chokoroba ko tante ne bolo दोबारा कभी नहीं सुनेगा पापा आपने उससे कहा क्यों नहीं कि आप पैसे देने के लिए ayo ko bua I don't understand. ko let na se ka anjo baba sigandar ka ko ko kila de ni wale ni duwale yana mayo million keme fla बेटा Adama, 20 रुपए की बात नहीं है सर। na fulisi ki badi ko wali ko te मैं देख चुकी हूँ वो आपसे कैसे बात ko le ka do mane mo ko be मुझे ये faade नहीं la जानता हम करण को अमेरिका से यहाँ बुला चुके baba sangar ay wade हैं। ni na fe बड़ी बातें करेंगे aw yo ko masa badi ऊपर वाले को दोष देते हुए सर झुका War dama. खोना तो मुझे पड़ेगा ना ni masa ka ali bomu jugu fili ma chama bisa ये वक्त नहीं इल्जाम लगाने kwa jela la इन me लोगों को इनका काम करने दो an ti se ka jena ka sini ni ma wala na na du ko be to ne be faade ko ne be faade fe पुलिस ने हाँ आप कहना क्या bua चाहते हैं संजय? wali ti fuyi कानून ने भले ही हमें मजबूर कर दिया हो लेकिन हम कमजोर नहीं है ko sharia ti ni ti be sharia ko na no प्लीज आफ्टर ऑल ये देश के जाने माने बिजनेसमैन है कमिश्नर अंकल ko faso ku ngango de do सामान जान से बड़े नहीं ako ko benge ka laje tie do bandi jugu badu tie do amanga ke gane be faade ko de ay wasray ये वही है मेरा पापा जो मैं जाने से पहले छोड़ गया ko ni ne akile jigi ibe juye min kan de ko tielo ako yan kalan de la उस दिन कहा था पापा चेस की ye गेम ne la man chugo mina papa de ben gono देखने में सबसे ni ya छोटी danema anga baba ka war lama ga बिना कटे ye on la mota ko ni misa anga chiefo तो ना सिर्फ वजीर की जगह ले सकता है बल्कि ko बादशाह adama de dalakande अब सातवें घर पे खड़े हैं पापा ko kana so ika kan फैसला flafo आपके हाथ में है papa बिना लड़े कच्चा bi ना चले। decision abi yere या bula एक कदम आगे बढ़ाकर अपनी Nyama मंजिल baby पूरा era करना bulu. चाहते हैं तुझे ni ya fo chugo mina on be tugu ko na kanga chugo mina ko ako nya do joro le meni ako ne joro le mbale bi तो चार लोग आएंगे ga ko jugu ti bo dugula gwansa आएंगे ni ya bila rom na lebi so कि मिस्टर शाह अपनी जान suna bi wale mi nyini joro ni gelen do am se ka dama आज सिर्फ बाबा से आपकी जान को खतरा है ga lebi ko bwa कल 50 लोगों से होगा iyen kalan chugo mina metuti फैसला हो चुका है पापा आप बाबा सिकंदर को Ko 20 decision करोड़ dira रुपया papa. देंगे बस baba sikandar ay wale mi nyini abi dama abana मुझे पता ay है कि eki तुम dabwa यहाँ आके पापा को भड़काओगे मैं पूछती हूँ जरूरत papa de yiwele ina na papa de तुम kama अच्छी तरह जानती हो करण मेरे कहने पे यहाँ ako kuma तो chugo इससे कहिए आप ne de karan मेरे wole से kana चला nai जाए। ne ado karan ma fe बाबा madura ne सिकंदर ko को papa पैसे देने से रोक रहा है Ale ba तो fa क्या da पैसे papa. निकली हुई गोली से आपको Ne बचाना fa है? de yi. अगर आपको कुछ हो गया पापा Ni fe so tu na iski ne be fa wore so पापा कहता है आपको War dama. बेटी तो मैं हूँ आपकी ni masen bela मुझे पड़ेगा ना आपको bandi de ay na fulu ba yina fe जानती हो War तुम क्या dama. रही हो मुझे सिर्फ इतना पता है ke ba do bi ka min fo पापा से बेहद ako प्यार ne bi ka min fo ne be अगर fa le आपको fe कुछ ne हो गया bo ना doro ne पापा, yo तो मैं इस आदमी को जिंदगी ay wari भर ni fe société ba de ba mulo na fulu ba ba mulo al na nyu na ke be wari ni ne mo ko to la ay baba sigandar ka war la तो फिर क्या सोचा तूने ki mere la muna baba sigandar do wati kelen sera ika nyana ma ya obi na fulu ये पैसा मैं ako nte million keme fula di ma ale million keme nani nta di छीन लिए ne ma nga wari so na
nenga wani ni kabla ndone बाबा kabla mbalmo ye तेरे कारण kabla nsinju ye wante soro tamoy bebse ka ni ta ntadi akiye kuma nyamfo अच्छा भी लगा और बुरा भी ye kuma nyamfo ga ye kuma du fana fo हिम्मत देखकर kuma nyama jume बुरा लगा iye dusukolo min soro ka fo ni जान की परवाह वो kuma करते jugu ye minye memi bwala ya ko fo ise ka bwala ebse ka minye otika marifa inde ya जिंदगी और मौत gane ba इंसान don के हाथ में है nyanamaya ni saya ate adamaden bolo ate jine bolo भगवान के हाथ में adamaden ni abi ala de bolo सोया नहीं हूं wa ni ye wele लेकिन आज agana ki yana ka fo me soro wala de ntata di mbana wante wardi बार बार अच्छा बनने की कोशिश करता हूँ मैं ako ne manyanamaya famu munkara be adamaden ko बार बार ये दुनिया मुझे अच्छे से बुरा बना देती alni go ibike manyuma nye itise ए बाबा तू टेंशन क्यों लेता है abo baba यार जाके ko kana joro nasa चाकू को छेड़ देगा ameni wari soro ko ama lasira ame wari soro ako no ne ti wari yere ko bi ne ti wari ko कत्ल को जैसा हो me to ko badu ko ni ko ina ne ti wari ko ako ni sa yakila abake चार a biye le 25 ni शाह का जन्म दे a totle nani chokoro baka anniversaire beke wa ka nyana ma totle nani na anniversaire kala ko mani biye ko ame chokoro baka anniversaire kenega no kantilal sha société bantigido ana demso angeli ana denga karan sha angeli sha karan sha kantilal sha société sha baba kale na politiko la उसे ये नहीं पता कि उसका क्या करेगा बाप ah kone ni soja bay bisa तो खुश है वो gambe ni soja ledo ये क्या हो रहा है ako gardu au bisala ni kama au bisala ni kama डैड चलिए मेरे साथ कहाँ बेटा ako papa na kame tami na पिक्चर मी एंड माय डैड ko foto manta nene mfala करण ko karan na एक्सक्यूज मी na farana anga jega foto manta हाँ नाउ ko sisa foto manta ko nganga nyana maya foto ta au nyanga souvenir foto bele bata bi anga chokoro baka anniversaire la dugu jara amankula société shaka no e baragaro bele ni मॉर्निंग सर मॉर्निंग करण बेटा ये सर ani sogama patron हमारे शेयर्स के जो ko फिगर्स karan ko ni irisando ele ida sinya ako papa ko tika biro la sango ni ngasa choroba aitle abido asansel kono karan ma fala jeni ni sojai Ah, marfa cira. Zo cira asansör sanfɛ. Société Sharp a asansör sanfɛ. Cɛkɔrɔba kama.
jama bɛ giri jama bɛ wuli